An ka bi Malikura musow ka kɛnɛ kan, an ni Siriki Jabate, Mali artisiba de masala la. Siriki Jabate lakodɔnnen don ni a ka fɔli masaya sɔrɔliw n'a a dɔnniyaw ye duniɲa gun kan. Nka waati tɛmɛnen ninnu na, lajarabili dɔw tun binna Siriki Jabate kan ka na dankari kɛ a ka danbe a n'a ka sanga la. Misali la, san 2020 waati la, Siriki Jabate jalakira ne ka a ɲangi ni ɲangata bilali ye a terimuso dɔ kan. Ani a ka barosigi nin senfɛ, Siriki Jabate ye a ka ŋaniya jira ka sɛbɛntiya ko ale yɛrɛbakun de bɛna kɛ ɲangata bilali musow kan kɛlɛkɛbaga jɔnjɔn ye duniɲa kɔnɔna na. An ka jɛ an ka Siriki Jabate lamɛn. Diɲɛnatigɛ la, Ala de bɛ ko bɛɛ latigɛ jɔn ma. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ni ko ma kɛ, ko tɛ dɔn. Ni ko yɛrɛ ma k'i la fana, a tɛ ɲɛfɔ. Fa ye n mara ka ɲa. Bɛɛ b'a dɔn n bɛ n ba fɛ cogo min na, de bɛ ne taabolow dɔn, n bɛ n balimamusow fɛ cogo min na. Tɛnɛmusow ka ca, bɛɛ bɛ ne Sidiki Jabate caractère dɔn. Ala barika la, n bɛ mɔgɔ bonya cogo min na, n bɛ hadamaden fɛ cogo min na, ne bɛ siran kojugu. Au jour d'aujourd'hui, ne ye nin bɛɛ to n kɔfɛ. Ko ko bɛ ni Ala b'a latigɛ jɔn ma ɲuman na, a b'a latigɛ i ma ɲuman na. N'a b'a latigɛ juguman fana na, a b'a latigɛ i ma juguman sira. I b'a dɔn, mɔgɔ caman bɛ image ye, u bɛ siran, u b'a fɔ ko Sidiki bɛ taa, Sidiki bɛ taa. Mais a wagati na, Ala barika la, ne ye hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. N y'a ɲini muso bɛɛ lajɛlen fɛ, diɲɛ cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fɛ, parce que kanu de ye nin ye ne bolo. Diya ye kɛlɛ de don, kɛlɛ jugu tɛ. O b'a yira Sidiki an b'i fɔ. Mɔgɔ kanubaga bɛ se k'i mara, Ala barika la, k'i bila sira kan, sira min ale bolo sira ɲuman ye. O t'a yira k'a fɔ ko a t'i fɛ. Hali an bɛ mɔgɔ min ka kuma la bi, tɔɔrɔ t'an ni ɲɔgɔn cɛ, an tɛ kɛlɛ sira kan, an ka di, alhamdulilayi rabbil alamin. Jalakili ninnu kɔfɛ, i ye mun de kɛ yaasa ka se k'i kanubagaw ka danaya sɔrɔ ko kura, Sidiki? Bon, ne tora an ka tiɲɛ de kan dɔrɔn. N ka tiɲɛ ye min ye, Ala kira de ye mɔgɔ ye, défaut tɛ mɔgɔ min na, sallallahu alayhi wa sallam. Ne ye Ala ka jɔn de ye. A kɛra cogo cogo, a bɛ se ka kɛ n bɛ fili, mais ne b'a dɔn ne bɛ n ba ni faw fɛ cogo min na, n bɛ n ka famille fɛ cogo min na, n bɛ n fa balimamuso fɛ cogo min na. Alhamdulilayi, fɛn caman bɛ fɔ Ala n'Ala kira barika la. Hali ni kow tɛ ko minnu ye sɛbɛ kumaw ye walima tiɲɛ kumaw ye, mais alhamdulilayi rabbil alamin. Ne bɛ ne y'o de fɔ, n ko ne bɛ hakɛto ɲini kanubaga ni diɲɛ muso ni diɲɛ cɛ bɛɛ lajɛlen fɛ pour que ka se ka n ka baara kɛ, parce que o de ka gɛlɛn. N ka kanumɔgɔw fana ye n dɛmɛ o tiɲɛ de kan. U taara n na k'a fɔ a an bɛ karisa fɛ a jogo kan, an bɛ karisa fɛ tɔɔrɔ kan, an b'a fɛ hɛrɛ la. Donc o de kɛra ne yɛrɛ fana ma sababu ɲuman ye ka faamuyali kɛ, et puis ka a b'a to ɲɛ yɛrɛ la fɛn caman. I bɛna album lancer juin kalo nata in kɔnɔna na. Dɔnkili dɔ b'a kɔnɔna na, a bɛ musow kan, tɔgɔ ko Mariyama. Yala dɔnkili nin, a misaliya talen don lajarabili min binni kan wa? Talen t'o kan, a talen bɛ mɔgɔ de kan. Tigilamɔgɔ yɛrɛ banna yɛrɛ, mais a tigilamɔgɔ ye ɲuman de kɛ n ye. Muso de tun don, muso cɛsirilen kun don, muso layidutigi kun don, muso don, muso min ye jɔra ne Sidiki Jabate hɛrɛ fara hɛrɛ tana. A ye n dɛmɛ n ka kow daminɛ wagati la, mais Ala barika la, ale banna ka sɔrɔ a ma foyi dɔn. A yɛrɛ ye hɛrɛ min ɲini ne, o de y'a to ni nin yɔrɔ de bɛ ale la. An bɛ don min na ko bi, nin fɛn nin bɛɛ kɔfɛ, Sidiki bɛ se ka mun misali de di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲangata binna musolamɔgɔ minnu kan ma, ka kɛɲɛ ni i yɛrɛ ka misali sɔrɔlenw ye? Bon, ka da min ye ne yɛrɛ sɔrɔ kan, misaliya ni taabolo minnu bɛ ne bolo, o ye ne ka objectif kuraw de. Ni Ala sɔnna ma, ne yɛrɛ Sidiki Jabate bɛna ONG créer musow dɛmɛni kama. Ne Sidiki Jabate bɛna fondation créer musow dɛmɛni kama, parce que min ye ne sɔrɔ, ne tɛ fɛ u ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ, parce que facteur ye fila de ye. Musolakaw ka ko ka gɛlɛn kojugu, mais il faut que facteur dɔ wɛrɛ fana bɛ yen, an k'o lajɛ min fana ye tiɲɛ ye. Muso dɔw bɛ dimi ka sɔrɔ fɛn t'u kan, fɛn t'u n'u cɛ cɛ, mais u bɛ dimi ka taa ko ta ka ɲɛsin u ma, parce que u diminen don ka kungo se a tigilamɔgɔ ma. Donc c'est vrai que Ala ye an ka justice da, olu b'u ka baara kɛ, wa u b'u ka baara k'a kɛcogo la. Wallahi, Mali justice ka ɲi, mais a kɛra cogo o cogo, ɲɛɲinini kan ka kɛ kow la dɔɔni tuma dɔw la, parce que alhamdulilayi, vu que Ala yɛrɛ ye mana muso kan damadɔ kuranɛ kɔnɔna la, ka tila ka cɛ kan, mais a y'a yira fana k'a fɔ cɛ hakili ni muso hakili kelen tɛ. Donc ne Sidiki ka waleya ye ninnu ye aujourd'hui: ka baaraw kɛ, ka waleya ɲumanw kɛ, ka action accompagner, action minnu ye musow ladonni ye. N y'olu action yɛrɛ daminɛ, n taara don caman kɛ muso minnu bɛ wolo kɛ sobon kɔnɔna la, n'u den bɛ to yen, n'u bɛ taa orphelinat ni fɛnw. An ye don caman kɛ, mais ne tɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ olu filmer k'a fɔ, parce que n'i ye ko ko kɛ, Ala y'a kɛ Ala de kama, i m'a kɛ mɔgɔ kama. Seli ninnu ni fɛn ninnu surunyara, muso 150 ɲɔgɔn na, an b'olu ka selifiniw ta, an b'u ka lahiya sɔngɔw ta, an b'a kɛ Ala kama ka sɔrɔ mɔgɔ m'a dɔn. Mais sisan an bɛna yelen jɔ a fɛn in kan, parce que wagati de bɛ diɲɛnatigɛ fɛn bɛɛ fana la. Ko musolakaw k'a dɔn ko ne tɛ se ka du gasi la. Sidiki yɛrɛ bɔra musolakaw de la, wa Sidiki yɛrɛ fana bɛ musolakaw de kɔ. Alhamdulilahi rabbil alamin, n bɛ segin a kan, alhamdulilahi rabbil alamin. Ala kana fɛn wɛrɛ la na tuguni minnu musolakaw dute Sidiki la tuguni.